Haline dunye ndama mani dugujero Ambekini nutulodiyo Ambingo ni bitulodiyo
Bonsoir, mesdames, messieurs, la marraine de la soirée. Pardon. Venez. Pardon. Organisatrice mondiale. Votre attention s'il vous plaît, madame Fatmata Mbarka Aïdara. Applaudissez s'il vous plaît. Bonsoir mesdames et messieurs. Sans plus tarder, c'est dans le cadre des festivités du 8 mars, la journée internationale des femmes policières du Mali. Épouse des policiers du Mali, je m'excuse. Alors donc, à savoir Madame Barka Aïdara, opératrice et la cérémonie par 4 temps. La cérémonie va commencer par l'intervention Madame la commissaire divisionnaire Zeina Wallet. Applaudissez s'il vous plaît. Gloire à Dieu qui nous a réunis cet après-midi ici. Merci à tout le monde. Monsieur le commandant du GMS, représentant le directeur général de la police, chères donatrices, chères filles, chères nièces, fierté de toute la famille, fierté de tout le nord du Mali, fierté du Mali entier, Fatma Mbarka Hamoudi Haïdara. Très chères sœurs policières, très chères épouses et veuves de la police, nous pensons toujours à vous, nous vous portons dans nos cœurs. L'occasion qui nous réunit cet après-midi est très significative, car elle marque un geste plein de symboles et de générosité aujourd'hui. Venir en aide à des veuves, c'est faire preuve d'un grand cœur, d'une noblesse d'esprit. C'est en cela que je remercie du fond du cœur la généreuse donatrice Fatma Mbarka Hamoudi Haïdara, que je vous demande d'acclamer ici très fort. Merci Fatim pour ces gestes qui vont droit au cœur des veuves de la police nationale. Ces vivres, j'en suis convaincue, leur permettront d'oublier certains de leurs soucis, car le besoin est là. Notre souhait est que d'autres personnes de bonne volonté fassent comme vous, Inch'Allah, je l'espère. Encore une fois pour cette donation envers les veuves qui vous resteront reconnaissantes à jamais. Au nom de toute la hiérarchie policière et en mon nom propre, recevez tous nos remerciements et que Allah passe pour comme que c'est dommage à l'union du département. Dédé Fatim Inoula, Amousso Nanga Vieux-vous, Nande Mounbia Anoula, chers collègues policiers Anoula, Mou Bioula Namouyan Farayon, Kahere de Do Alamdullah Rabbil Alamin. Ande Mousso de Wilila Kabina Donkaye,
kaya a bɛ fɛ ka muso n'an ka veuve dɛmɛ sunkalo sera a y'an ŋaniya ka na ni balo in d'aw ma aw ka taa yɛrɛ madɛmɛ n'a ye aw ka duwawu k'a ye diɲɛ ye jigi ye an bɛɛ de jigi ye ɲɔgɔn ye ko halisa k'ale Fatim bi yan ko n'Ala na kira sɔnni ma k'aw kana jɔrɔ aw kana hami donc bamanankan ma nɔgɔ folikan dɔrɔn de don aw ka duwawu kɛ ne den ye parce que ne den de don awɔ k'a ni ce a diyara an ye kojugu sirifu bɛ nin de kɛ o sirifu ka ɲi kojugu donc an bɛ duwawu de k'a ye Ala ka hɛrɛ k'a ye ka si ni kɛnɛya d'a ma a n'a cɛ ka sumunta mɛn den cɛman n'a musoman Ala k'o d'a ma ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma san o san ka hɛrɛ k'an ye an bɛ Mariam Minti fo kosɛbɛ an bɛ Wɔrɔkɛ fo ka yan nɔ patron fo ka Asa Traoré fo ka foli di polisi bɛɛ ma fɛn min mɔgɔ bɛ ɲɛbɔ ka furu polisi ma n'a fɔra ko polisi yɛrɛ jɔlen o tɛ problème ye fa a salen k'u occuper musow la yɔrɔ kɔni kuma tɛ nin na problème foyi de t'anw fɛ école fɛnw bɛ san anw denw ye an bɛ dumuniw sɔrɔ an bɛ nɔnɔw sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ d'an ma an ma dɔn k'an cɛw sara yɛrɛ a y'a barika polisiw an bɛ directeur fo ka ministre fo ka bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce assalamu alaikum warahmatullah ne ye Basori Keka ye an mandi masa a ye sabali an ka la protection civile. Monsieur le chef de la division affaires sociales, mesdames les veuves, sous-officiers, officiers et commissaires ici présents, bienvenue à la présente édition qui s'inscrit dans le cadre de la solidarité. Une solidarité orientée aujourd'hui vers les veuves des policiers décédés. Madame la présidente de l'APM, en partenariat avec la marraine, Madame Fatima Aïdara, au nom de Monsieur le directeur général de la police, je vous exprime notre sentiment de profonde gratitude par rapport à votre offre de vivre pour les épouses ou veuves de policiers décédés. Je vous remercie de votre attention. Ambe kene min kan bi o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kɛnɛ de n'an b'a fɔ ma tubabukan na ko acte de solidarité. O solidarité a ɲɛsinnen don an baarakɛɲɔgɔn minnu tanyana n'u musow ni u denw bɛ an ka so. Kɛnɛ in a dabɔlen don olu kama ka fɛn dɔ d'u ma sunkalo in ɲɛkɔrɔ min b'u dɛmɛ ka sunkalo kunbɛn min b'u nisɔndiya dɔɔni. An b'o kɛnɛ de kan. Maa min y'o wale kɛnɛya ka wale sabati o ye Zeyna ye, commissaire divisionnaire Zeyna Walet. Ale a bɛ yan casquette fila de la. Casquette fɔlɔ o ye polisimusow ka président ye n'an b'a fɔ ma présidente de l'APM. Casquette filanan elle est conseiller technique au ministère de la sécurité. N hakili la a casquette fila in bɛɛ kɔni a bɛ yan a bɛɛ de la. Min y'a dɛmɛ ka wale in kɛnɛya o ye Fatimata Walet Haidara. An b'a fo. Polisi directeur tɔgɔ la an b'i fo. A ni ce a ka lamɛnko ɲuman na. Donc, on arrive à la marraine, la donatrice, Madame Fatmata Mbarka Aïdara, Jelimuso, an nakun yɛrɛ min ye dɔn kɛ ka dɛmɛ kɛ polisiw musow ye, polisi minnu ni Ala y'u miniji dɔgɔya, an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na. Pour la généreuse donation de notre marraine.
Applaudissez s'il vous plaît, je vous demande d'applaudir. L'association des femmes policières du Mali. Après le don de Cathy, j'ai bien voulu aussi appuyer ces braves dames et veuves de la police nationale du Mali. Actuellement, notre pays traverse une période très difficile. Nos forces armées de sécurité méritent notre encouragement et notre soutien. Je profite de ce micro pour lancer un appel et inviter tous les Maliens à soutenir nos femmes. Merci beaucoup. Aw bɛɛ ni wula n nana nin kɛnɛ kan bi a diyara n ye ko sababu man dɔgɔ n nana yan n ba sababu de la n'o ye madame Kamara Zeynab ye tanti Zeynab je précise donc n nana yan ale de sababu la n taara don dɔ kɛ Kati donc Kati kɔfɛ a kun ka di n ye fana n ka na yan polisi muso minnu fatura ka na n ka dɛmɛ lase u musow fana ma k'a f'u ye à partir de bi u bɛ se ka compter ne kan ni se kɛra fɛn fɛn ni fɛn fɛn fana b'aw bara aw bɛ se k'an ladɔnniya inchallah mon aide ne fera pas défaut merci beaucoup. Voilà, ça a même mis fort. Ok, madame et monsieur. L'objectif est très simple. Ce don symbolique que je viens de faire aux veuves des femmes policières du Mali, c'est juste pour les encourager et aider ces braves dames dans leur travail. Alors, est-ce qu'aujourd'hui vous avez d'autres actions du même genre à l'endroit d'autres personnes vulnérables dans le sud du Mali? Bien sûr, je souhaite, Inch'Allah, étendre cela sur tout le territoire, pourquoi pas, et dans différents corps. Ok, quelle est la nature de ces dons? La nature de ce don, c'est 15 tonnes de riz. C'est ce que j'ai pu offrir aujourd'hui. Donc, Mbole Kati, Akunkadine Fana Kananga soutien ira, veuve là, Kananga Demek, Aninga ira, à travers Mba de Yuka, association présentée. Donc, je me considère comme si je suis chez moi. Alors, est-ce que nous avons Bibolo Kanyesi et Moroma, Mounoube, une situation qu'on a là? Jamana be gɛlɛya nabi a ka kan bɛɛ k'i hakili to bɛɛ k'i kɔfilɛ an ka tenue la a kɛra kɔrɔ o kɔrɔ ye an bɛ se ka dɛmɛ mun lase u ma an opérateur ninnu n bɛ k'a yira an bɛ k'a médiatiser c'est pour que ka hakililan di mɔgɔ wɛrɛw ma u ka se k'u kɔfilɛ ninnu na. Au nom de toute la police malienne, au nom des bénéficiaires qui sont nos épouses et nos veuves les veuves des policiers, je remercie Fatoumata Mbarka Ntamoudi Aïdara qui a eu le courage et le bon sens de faire un don de 15 tonnes de vivres à nos veuves orphelins qui en ont fort besoin en ces temps qui courent. Et vous savez que nous sommes à la veille de Ramadan. Et personne ne souhaiterait être à la place de ces dames. Elles ont des enfants à la maison. Les papas ne sont pas là. Chacun de nous sait ce que c'est. Chacun de nous peut imaginer ce qu'elles sont en train de vivre. Donc une personne de bonne volonté qui s'approche à nous et nous faire ce don, on ne peut que remercier Fatma Barka, lui faire des bénédictions. Au nom de toute la police malienne, au nom de mon association, au nom des veuves et épouses des policiers du Mali. Donc je pense que Fatma Tambarka a médiatisé ce qu'elle vient de nous faire. Ce n'est pas pour se faire voir au fait. C'est pour amener les autres opérateurs économiques à faire pareil. Pour leur dire qu'il y a des gens qui souffrent, qui sont dans les besoins. Même un kilogramme de riz peut apporter un bonheur, un sourire à un orphelin. Donc je pense qu'il peut faire, comme vient de le faire Fatmata Mbarka, à toutes les femmes, à toutes les forces de défense et de sécurité. Pas qu'aux policiers seulement.